dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yere ta sita sita ka numéro flani warici war sera allo ye war sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a songo ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda لبيك اللهم لبيك En Balma, on est Kounafolié Kabo, Commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ou commission bas. Kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati to sebe agence la agence mimbe ni ya kanu ko kadaka 2026 hiji ko Saudi kleme ka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min to masebe abena gelade o de koso agence ka tomba no de commission ye kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan singa de ko agence bekelme ki ka daele ka malien kumbe chuga mina to ka semen jona o de koso nemia leini ka fo ibna ta hijila walma ki ka mabla kata ki ka wuli ka besisan ka buli kata agence ben ka fo niya kanu na ka bara tabuli dia to ko seben ikatake nintu ye kuna foliye anye kuna foli min so ka bo Mali agent de voyage ka tombala na ka maka fo commission Allah ka fa me ko nyumandi amma assalamu alaikum لا شريك لك Ame tenela septembre kalo kile shegin samba flani mugan ani duru ka aw fo ka konymando ni sangaina amunu sogombe jani kuna folisra nga bolo soro bela jenna ka fo aw dangana ka wuladaina bamanakan kibara konala kenemun kana mena wala li chamanke awye Mali ani dien fantan nani bela jelen wulaina anga kuna folu bakul bado bena talike lakana ko bunakun kan tefini tabaw ka nyema ale cikando be ka yara ka foko sibirido ko anga wol masiri tabaw ku ye barabake kay marabolo konna la fukata se nyorodi sayalima ka se ka kulu marfatigu ni bamantia ni juga ke walati la maw ku chama ku daji o strategie kel na ka beni kelasi sanga jamana konna la fintigila ka kuna foli srambe ni o dirpa e oluye kuna foli kenesigi ka wele bla malidoma bebsegi janto chugumna kuna foli nyuma sabatile ani fukata se chefini tabaw kokorma doni ani kuna foli jelen jolen be ka se ka ke o charbaga e chogomna ya sanga jamana be danga muna beni kile o ka se ka sinsin sore jorko kuma muni akume sena fam bela jelen fanga jamana kono na kuma kun cara Bamako marabolo nyama ni gouverneur ale aklina takafo ko sore jori ko akadabla mamunu ni ulu menana la nyangini bere rebna takada ulu kan ko sore jorko ko akadabla pew kabo Mali fantan ani nani belajeli hakaja Bamako konnala Amadou ni Mariam Amadou ale tane kofe ni kunye ashengale Mariam ale nale anga surfi kono baye aka dongli da sen sanfe amana anda do la kasega o wala oye
farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan Super Coupe Asmi Goita o finali o tana kunungo Kulukorokaw olu ye se sɔrɔ Mopti kan tiro bi o senfɛ nin bɛ kɛ a siɲɛ 2 ye Kulukoro ale ka Général d'armée Asmi Goita a tɔgɔ la jɔnjɔn in ta ka tugu ɲɔgɔn na ninnu de an ka wulada in na kibaru la bakuruba dɔw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara mun kan sɔɔni ka walawalali kɛ aw ye an b'a fɔ a y'aw sɔgɔ ko ɲuman ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen sanfɛ an bɛna sɔɔni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye. An bɛ foli kura ka di aw ma aw minnu ye jani suganti ka kɛ aw kunnafoni ɲiniyɔrɔ ye i n'a fɔ n kun y'a kulo la sɔmi cogo min na an donkan kɔnɔna la sibiri sɛptamuru kalo tile 6 san 2025 an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaaba a y'a yira k'a fɔ ko wolomasiri tabaw ye baaraba kɛ Kayi marabolo kɔnɔ yɔrɔ mun na ni u ye dadigi kɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin jatigɛ wale tigilamɔgɔw ma maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ka wulikan ye ko fo ka an ka jamana ko ka se ka gɛlɛya da an ka jamana kan nka an ka cɛfini tabaw yɛrɛ k'a fɔ o ka su ni tile wulikajɔ tɛna tɔ to bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilama ninnu na k'a daminɛ Kayi marabolo kɔnɔ la u ye larawuli kɛ o bɛɛ lajɛlen na ka taa se jɛma sɛrikiliw Ɲorodi Sahel marabolo kɔnɔna la wolomasiri tabaw u ka wulikajɔw kɛra sabu ye ka se ka susuli ka a da kulu marifatigi ninnu kan ni o ye bamanciya wale tigilamaw ye jafara wale tigilama ninnu an ka jamana wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba ka fɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw fanga bonyana kosɛbɛ sibiri don wulikajɔ minnu ni u y'a kɛ su fara tile kan cɛfini taba minnu ni olu ka wulikajɔw ni olu labɛn bɛ ka se ka malidenw ko u lakana k'u ka wulikajɔw kɛra sabu ye ka kulu marifatigi ninnu ka labɛn caman ani u dagayɔrɔ caman ka o susu ni ka kɛ sababu ye k'u camanba k'u daji wa a yɛrɛla k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw ka cikan in fɛ ko an ye kɛlɛkɛminɛn camanba de minɛ u la minɛn minnu ni o bɛ tali kɛ u ka mɔbili ni a ɲɔngo ani fo ka taa se maramafɛnw ani fo ka taa se u dagayɔrɔ ko an ye a caman susu ka a daji k'a kɛ i n'a fɔ bugurijɛ an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba yɛrɛ k'a fɔ ko faamaw labɛn bɛ wulikajɔ min ani cɛsiri min ni o bɛ k'a kɛ yaasa ka se ka bɛn sinsin Mali dugukolo fan bɛɛ lajɛlen ko an ka dugukolo sibiri ɲɛ kelen o tɛna to yen ni faamaw tɛ wulikajɔ kɛ ka se yɔrɔ min na wa a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka malidenw u lakana maliden bɛ se ka munumunu salo kɛ tani ka segin kɛ Mali marabolo kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa a yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ gun mun kan bi k'a bɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ani bɛɛ ka fara cɛfini tabaw kan maa si kana na kɛ juguw ka kunnafoniw caribaa ye yaasa cɛfini tabaw o bɛ baara mun na o bɛ wulikajɔ mun na ka se ka o baaraw kɛ yaasa an ka jamana k'a bɛ mun nɔfɛ ni o ye keleya ye ni o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani fo ka taa se an bɛ sebaya mun nɔfɛ ko o bɛ sɔrɔ wolomasiri tabaw ka cikan mun ni a bolonɔbilala ka sanga ni sɛptamuru kalo tile 8 ye halisa an bɛ to o lakanako bunakun kan jɛma Kayi marabolo kɔnɔna fo ka taa se Ɲorodi Sahel ma cɛbalen minnu ni olu bɛ kɛnɛ kan cɛbalen minnu ni olu bɛ wulikajɔw la n'u bɛ k'u nin di jamana kɔnɔdenw ka se ka u bololafɛnw lakana ka se ka kulu marifatigiw bamanciya kɛwale tigilamɔgɔw jafara wale tigilama ninnu ka se ka u kɛlɛ ka u daji k'u so ci yaasa ka se ka malidenw k'u lafiya o maa dɔw ni o y'an ka cɛfaw ye minnu bɛ terɛn kan olu dɔw ye seereyakanw di u ye wulikajɔ ni baara mun kɛ ani u bɛ cɛsiri mun na keba an bɛ taa fan fɛ ka se ka dɔ lamɛn o la. François Bézou Diassena, chef de la mission organisée par la région militaire numéro 4. Cette patrouille est composée du 42e régiment d'éclairage et d'investigation, aussi du sous-GTIA, du sous-GTI Scorpion et aussi du sous-GTIA Kamadjan. Le commandement a jugé nécessaire d'organiser cette patrouille dans le cadre de la sécurisation de la route nationale 3 qui nous mène à Djema. Actuellement, nous sommes à Bema. Et grâce à Dieu, sera la maman aussi. Ani djuguma ben pour gagner sera carré nyona. Donc population civile va vaquer aux occupations là. Moko beka donc kabo ou savona faire là.
Alsa en sur les nous, en commandement en blabla, en sur les nous, engagé les nous. Tous les éléments sont motivés, parce que la barre est RN3 à l'ini, région militaire numéro 4, Kunganko, Kasega, Aérobel la Cana, au cadre de Kona, l'Angulan Baran Kona. Aboraka anga chabalonga korofo lamesan kayra kafo kai jema chefinin tabaw be wulika jowla wa ko mawbe munum sarlo bayra kafo wulma siri tabaw be baramuna akunye kaseka malidon ku lakana bela jelenka la chasro lakana ko buna kunka anga wulma siri tabaw ka kuna foli sramumbe ni oye direction de l'information des relations publiques des armées DIRPA ale nyama soyuka kuna foli kresigi kalo uptoka kuna foli kene msigi yasa kaseka malidon ka ula kuna foli bara mume ka ke chefinin tabaw fe ani la ala mumbe kuna foli kaseka di jamana kuna doma ore strategia la bi sogmadaina DIRPA ajabala la DIRPA nyama ni obetalike colonel major Suleiman Damele kuna foli kene kono ay wole bla maliden bema ko ame gumun kambi kuna foli walima ka charlike jawla jamu ni ote jamana kofo wa jamunu ni ote source officiel ye ko ango dabla o koro jamana nyama so olube jamundi kuna foli dilauka kuna foli so ani fakata se nyama so kuna foli so bela jelenka baraka ni ode kuna foli alasra kuna foli dilau olumun joroka bon kusebe kibara charli la ani fakata se jamana kono den bela jelen bolosra sanfɛ ko angan janto an yɛrɛ la an bɛ kibara minnu cari a ka kɛ bɛn ni basigi kibara ye wa kibara minnu ni a bɛ bɔ ɲɛmaaso yɔrɔ yɔrɔ ani fo ka taa se maa minnu kan ka kibaraw fɔ an ka olu ka kibaraw cari yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn ani basigi min kɔ jamana in kɔnɔ u ka se ka sinsin kiba an bɛ taa fan fɛ an bɛ jan ka DIRPA ɲɛmaa colonel major Suleiman Damele ale ka kɔrɔfɔw lajɛ. An ka kunnafoni kɛlɛ bibi kunnafoni kɛlɛ o ka jugu ni kɛlɛ mun yɛrɛ bɛ kɛlɛ bonda la ne b'a fɛ ka wele de bila maliyɛnw ma bibi in na maliyɛnw k'a faamu ko mun bɛ sen na et puis u kan ka taabolo mun ta parce que bibi in na an bɛ se k'a fɔ ko an ka jamana a tɛ komi kɔrɔlen an ka jamana c'est vrai gɛlɛya bɛ yen mais n'an bɛɛ y'an yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya ensemble an bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan an bɛ se ka jamana in wuli ka bɔ an bɛ se ka gɛlɛya in wuli ka bɔ jamana kan an bɛ se ka gɛlɛya in wuli ka bɔ anw yɛrɛ kan parce que n'i ye jateminɛ kɛ bɛɛ hakili la ko sécurité ko finitigilakaw ka baara de mais lakana a bɛ daminɛ i yɛrɛ de la fɔlɔ donc il faut que jamanadenw k'o dɔn n'an ko an bɛ an ka golomasiri mɔgɔw ka kɛlɛboloda kumaw fɔ an bɛ se k'a fɔ ko a bɛ san damadama bɔ an ka finitigilakaw u bɛ ka baara kɛ u bɛ ka sebaaya sɔrɔ mais n bɛ se k'a fɔ don bɛɛ tɛ ban ni ce ye parce que an bɛ kɛlɛ mun na mɔgɔ t'a dɔn mun ye mun ye i bɛ taa sɔrɔ moto dilanna dɔ bɛ sirada la butigitigi dɔ bɛ sirada la nɛgɛso dilanna dɔ bɛ sirada la bagangɛnna dɔ bɛ yen n'anw ka mɔbiliw bɛ tɛmɛ n'anw ka kɔnfaw bɛ tɛmɛ olu de bɛ fɛn ta u b'a fɔ a ninnu bɛna na yan ninnu bɛna yan bi e bɛ dɔ sɔrɔ a la kɛ parce que u bɛ nafolo de d'u ma mais sini mun de bɛna s'i ma et généralement il se trouve que u bɛ mɔgɔ minnu bila a la olu bɛ tila ka dankari k'olu la donc an b'a fɛ ka faamuyali se maliyɛnw ma an ka hakili kɛ kelen ye n'an bɛɛ jɛla ka jatigɛ wale ni kɛlɛ an bɛ nɔ bɔ a la mais dɔw de bɛ yen olu yɛrɛ ka intérêt personnel bolo u bɛ ka taabolo wɛrɛ ta mais hali n'an y'a dɔn an kan k'a lase an ka finitigilakaw ma an kan k'a se ɲɛmɔgɔw ma dankari bɛ se ka k'olu la cogo min na sabanan o ye n y'a fɔ kuma bɛɛ partager an ka dabila an tun b'a ye un moment an ka finitigilaka minnu bɛ bi kɛlɛbolo bonda la o photo an b'o ta k'o bɔ an b'o ta k'o partager ni e den de kun binna kɛlɛboloda la e ye o image ye e b'o partager i b'o bila groupe kan
e dogoni de bina kele bolo dala e yo o imagier jatike wale mo ko ta ko bla bolo la kan e be son ko partager hal ni mo ko mun bi ko no a partager be kele ko fait donc anga dabla ça ne nous sert pas ça nous dessert bine be nyini na sini be ke chigodi o be bo joni yere bolo comme il y a fait comme o be bo yere de bolo. Le premier niveau de sécurité la kana follow abe adama den yere de bolo abe adama den bolo munela e be sigi damuna e be barake yero damuna e be sene muna e be femuna iye femuye mamu famu iye femuye ni abeka hame do ikuna e be temeti e ka sirata la mais ita jate bene ka fo e ka sirata la bi mais sina abse ki soro chenwa galo mais bibi na on be femuye anga sirata la meteme lakana mais lakana tigu se ku joro be lawa. C'est pour que le premier niveau de sécurité, c'est l'individu même. Parce que fin tout autour de toi, il faut être regardant. Est-ce que ne ben asokono, domo do chou ne ben mangan ne men krefe du kono. Itu ye krefe me chou fait bouiller. Dans la plupart des cas, on a cela là. Embêtement. Mais mon nom be krefe. Ni vous mangan me chou de fait du la ma fait itu mangan me clé fait. Oba mundira. Oui, indici d'ordre. Mais en béton là, et puis sur au mogo au double na teme, ou bien demeurons sur le théorie là, et à côté mona. Je prends un exemple. À côté mona, à en troisième na, avec Wakelin Bokadi, a été croisé. Otina ni haklina do e mogo là. Mais anya be wari ni law. Mais anya te mumbo ko fait. La plupart des cas c'est comme ça. Donc je nous be e ka wakele boka de mo mo te kemesro. Tule kono. Ni te sigila so ma fo chou fait. E na wakele do makoka te wuli. Ne mu fo yo na to kewa. Mais au carrément sinon olu nyebe o be wari mu soro. Bi 5000 $, bi wakele $, sini wakele $, ainsi de suite. Et quand on a fait bon, et tu fais un bé, ni nana, il peut voir sur le domodo. Mais il peut voir sur le domodo, au risque de ta vie. Et généralement, mon gars embobiné. Donc il faut qu'on soit attentif. Et je dis, le premier niveau de sécurité, c'est l'individu lui-même. Faisons attention, on a jatemene que fin febeke, on a sigibondaola. On a jatemene fin febeke, on a barakedaola. Anga jate mene fin fe beke anga sirabaw kan chama be wuleli ke ka fo ni be mais monde ka sirate ko la o de ka chani munu be wuleli ke donc ambe malien wele bla malien ma ambe ka pun fota o ka ta bala. Donc il faut que jamana den ko famo ka fo ko sekesegeli mu be ka ke duguba kono bi tout ça ça rentre dans le cadre de votre sécurité. C'est vrai, à part Degou, mais Degou, il fait des cas pour ça, de faire et en la yini, il fait la cas bibina, ou sécurité, c'est qu'on a tout mena. Maléon, c'est qu'à Tanika Seki, à tout mena. Maléon, c'est qu'à Bara, tout mena, Degou, Temuna. Namboro konna la anga Bamako yano marabolo nyama ni gouverneur Abdoulaye Coulibaly ale tika nabo tika muna yara kafo ko musolakaw ka soirée mumbe na akuma ye fam bela jele mene kleflaina ko soirée jori ko ka damna ni sangaina soirée jori atmanga ke Bamako fantan ani nani chife soirée jori ko a interdit lendo wani mamu sorla ni soirée jori ko koina ko nyangini bureau de betaka da ukan Bamako marabolo nyama gouverneur ale kuna fullaw wele kase kata o dayene maya keba amete fanfe gouverneur korofom fo soirée jor interdit ko pumalaka o laje polike belajele fese kenenso anga wanana kaw merla kaw na kere yo
an ka dugutigilakaw an ka faso ka baarakɛ da minnu bɛ Bamako mara kɔnɔ an bɛ foli kɛ aw bɛɛ lajɛlen wele in jaabili la bi sɔgɔma in na an y'a kanu k'aw wele walasa kibaru dɔ bɛ yen ka da aw bɛɛ tulo kan kibaru in ye jumɛn ye n'aw ye jateminɛ kɛ o ye wagati bɔ taabolo kura dɔw nani b'an ka jamana kɔnɔ mun t'an ka danbe ye mun ti bɛn an ka hadamadenya kɔnɔna na o ye jumɛn ye dɔw b'a fɔ a ma ko soirée Dior donc ɲɛnajɛ modèle dɔ don nka a n'an ka tabiya ti bɛn donc a kɔlɔlɔ min b'a la o jateminɛ kelen ye an fɛ an ye a ŋaniya ka tila k'a waleya mun ye a kɛwale ninnu ye a dɔn se cɛjugu ko kuntankɛ minnu b'a kɔrɔ a yɛrɛ b'a bɛɛ kalama an ye ŋaniya ta ka sɛbɛnfura ta ka dankariya la k'a daminɛ bi la fo ka taa mun kɛ donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka laadalatigiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an'an ka société civile mɔgɔw ni kɛnyɛrɛyew an b'a ɲini u fɛ u ka an dɛmɛ baara nin walasa kunnafoni in bɛ se ka jama fanba sɔrɔ cogo min ka d'a kan i ta tɛmɛnen kɔfɛ an t'a fɛ ka waleya ɲɔgɔn ye kɛla Bamako kɔnɔ yan o kama finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka polisiw olu bɛna hakili to baara in na maa o maa jamakulu o jamakulu n'i yera baara nin kɛli la n'i y'a ŋaniya sigi k'i bɛna a baara nin kɛ sariya b'i nɔ minɛ donc an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ka laɲini kɛ bɛɛ lajɛlen k'i sen don baara nin na bɛɛ k'i sen don baara nin na walasa an ka danbew bɛ se ka kalifa cogo min an ka maaya yɛrɛ bɛ se ka sinsin cogo min parce que n bɛ segin k'a fɔ nin t'an ka waleya ye nin t'an ka danbe ye ka d'a kan bi bi in na a bɛ ka taabolo min ta a fanga bɛ ka bonya a kɛlen bɛ degunko ye jamanaden fanba ma a kɛlen bɛ degunko ye. AES kibaruyaw kɔnɔna la keba Université d'été ni o ye sifinnakaw olu caman bɛna ɲɔgɔn kunbɛn Bamako yan nɔ yaasa ka se ka fasoden ɲumanya ani yɛrɛ ye ci jamana ɲɛta kama ka o don sifinnakaw hakili la kosɛbɛ o baaraw bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ la n'o bɛ tali kɛ a tako filanan baaraw ma ka daminɛ septembre kalo tile 9 in ka taa bila a tile 11 na baara mun ni a bonyana karama bɛɛ lajɛlen bɛ an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ni ale fana ye AES ka faraɲɔgɔn jɛkulu o ɲɛmaa ye baara mun n'a bɛ da ɲɛnɛmaya an ka farikolo ɲɛnajɛ ani sifinnakaw ka minisiri yɔrɔ ɛrɛla k'a fɔ ko nin faraɲɔgɔnkan in yɛrɛ ye ci ni o ye volontɛriya ye jamana ɲɛta baaraw kama sifinnakaw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tile 3 kɔnɔ ka bɔ AES jamana 3 bɛɛ lajɛlen na tile 3 mun ni maa 100 hakɛ ka bɔ Burkina Faso Niger kana fara malidenw kan u bɛna baro kɛnɛw sigi baro mun bɛ tali kɛ yɛrɛ ye ci maa kan ka faso bɔ nɔgɔ la cogo di ani fo ka taa se fasoden ɲumanya o bɛ se ka don fasoden bɛɛ lajɛlen sɔn dɛmɛ la bɛn ni keleya ɲɔgɔn minɛ a la k'a fɔ ko ɲinata in a kumakun bɛna kɛ an ka se ka an fanga fara ɲɔgɔn kan ani yɛrɛ ye ci n'a bɛ wele ko volontɛriya o bɛ se ka sabati ni ka don AES den bɛɛ lajɛlen hakili la cogo min na n'o k'o kɛ bɛn ni keleya ye a la k'a fɔ ko nin hakili falen kɛnɛ in kɛnɛ nafama don bawo a bɛ a to jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen jango sifinnakaw olu bɛ se ka faso kanu ani ɲɔgɔn minɛ ka o baaraw sinsin ka se ka siniɲɛsigi ɲumanw dilan AES kɔnɔ an ka jamana kɔkancaw kɔnɔna la keba an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ Côte d'Ivoire jamanakuntigi kalata mun kan ka kɛ octobre kalo nata na a la k'a fɔ jamanakuntigi kalata in na maa minnu kan ka kɛ cɛbɔ ye ni u kun kɛn bɛ ka sɛbɛnfura don
sɛbɛnfuraw lajɛli kɔfɛ jaabi labanw o bɔra ka bin u ka kiirisoba mun bɛ yen ni u b'a wele ko conseil constitutionnel ni o ye sariya kɔlɔsili so mun bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko jaabiw la fanga sinama tɔn minnu bɛ yen ni o dɔ bɛ tali kɛ Laurent Gbagbo Tidjane Thiam fo ka taa se Pascal Affi N'Guessan olu ka cɛbɔn sɛbɛn ni o ye candidature ye ko u ye o rejeté o kɔrɔ ban kɛra u ma kiribon y'a yɛrɛ k'a fɔ ni o ye conseil constitutionnel ye ko majɛnw bɛ u ka sɛbɛnfura ninnu na majɛ mun b'a to ni fanga sinamatɔn ɲɛma saba ninnu ni u tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye jamanakuntigi kalata nata la ɲɛfɔli kɛra kun jumɛn de la cɛbɔ saba ninnu si ni u ma se ka kɛ cɛbɔ ye n'u ka candidature a ma valide kuri a ɲɛma a ye ɲɛfɔli kɛ o ko kan jabaraniso sanfɛ Côte d'Ivoirekaw bara a yirala k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ ni olu a yirala k'a fɔ ko cɛbɔ 5 o de sugantira maa 60 ni olu kun kɛn bɛ ka candidature don k'a fɔ olu de bɛna kɛ cɛbɔ ye jamanakuntigi kalata la octobre kalo nata Côte d'Ivoirekaw fɛ yen nɔ hakilina mun ni a bɔra ka bin jaabi laban conseil constitutionnel fɛ maa minnu ni olu kan ka taa jamanakuntigi kalata in na maa 5 in o dɔ bɛ tali kɛ Simon Yvette Bago fo ka taa se Jean-Louis Egen Bilon ani Lagu Adjoa Henriette fo ka taa se Alassane Dramane Ouattara ani Don Melo Seni Awa Jacob ni maa 5 in ko olu de bɛna yamaruya ka kɛ cɛbɔ ye jamanakuntigi kalata la Côte d'Ivoirekaw fɛ yen nɔ Senegali jamana kɔnɔna la u ka mobili bolila minnu bɛ yen u ka jɛkulu min bɛ yen ni u bɛ wele ko Union des routiers du Sénégal olu yɛrɛ k'a fɔ sibiridon ko u ka chauffeur maa 6 ɲɔngo ko olu sera ka kanabila sɔrɔ bawo ko ni mobili bolila ninnu ko u kun lasagolen don maa bangamantiya kɛwale tigilamaaw fɛ nka kɛɲɛ ni ko nin waati in ye ko u ma jɔn fɔ maaw ye ɲɛfɔli ba ma kɛ nka u kɔni yɛrɛ k'a fɔ olu ka mobili bolila maa 6 kun lasagon bɛ ani fo ka taa se chauffeur ani parantiw ko u kɔni u bɛɛ lajɛlen ye kanabila sɔrɔ Senegalikaw bara halisa Senegal jamana ɲɛma Basiru Diomaye Faye ale ye yɛlɛma don jamana fangabulon na ni o ye gouvernement ye a yirala k'a fɔ ko ministre 3 ɲɔngo olu ye walan sɛmɛ ni ka yɛlɛma don ministre dɔw ka baaraw la ministre kura minnu nana a dɔw ye kiiri tigilamaw ye dɔw ye diɲɛ magobatigiw ye ani fo ka taa se dɔw tun bɛ wasabulon olu koɲɛw bonnakun kan nka fɛn mun ye jamana premier ministre Ousmane Sonko ale b'a nɔ la ka se ka a ka premier ministre baaraw kɛ Sudani Sud jamana kɔnɔna la ka sanga ni sibiridon ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye Mɛsikaden dɔ ka o bila ka taa a fa jamana kan bawo ko ni maa kofɔlen a kun bɔra Amérique de kun y'a gɛn ka na a yɛrɛ sɔrɔ Sudan Sud jamana kɔnɔna la sanga ni waati ɲɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔma n'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mɛsikaden don o de la ko Sudani Sud jamana ɲɛmaw maa in kun lasagon bɛ ka fara maa 6 kan maa 8 ka fara ni maa kofɔlen kan k'u ye ni maa in ni ale ye Justice Munoz ye ka a bila ka taa a fa jamana kan ni o ye Mexique jamana ye Congo RDC jamana fintigilakaw yɛrɛ k'a fɔ ko sibiridon olu ye maa 6 ka o yira maa 6 minnu ni u kun lasagolen bɛ u bolo nka yɛrɛ k'a fɔ ko maa 1 bɛ ni maa 6 in na siga kɛlen don a la k'a fɔ ko Urandaka den don wa ko Urandaka den mun don a tun bɛ ka kulu marifatigiw ni o ye fardi ye a tun bɛ ka baara kɛ olu de kɔnɔ ni ka olu dɛmɛ ko siga bɛɛ lajɛlen ani dalilu fɔlɔ min bɛ u bolo yɛrɛ k'a fɔ ni maa ko fɔlɔ ye Urandaka den don wa a tun bɛ ka na kulu marifatigiw ka na olu dɛmɛ kɔngɔkadenw u kɛlɛli kan Egypte jamana kɔnɔna la jamana premier ministre ni o ye Badire Abdelati ale yɛrɛ k'a fɔ ko Israel kɛn bɛ k'a fɔ k'u bɛna kɛlɛbolo kura ta ni o de ye k'u ka kɛlɛ ka a ɲɛsin Gaza ma Egypte jamana yɛrɛ k'a fɔ ko olu ma jɛn n'a ye Israel ka kɛlɛ ka taa nin kɔnɔ in na bawo ko kɔnɔ in kɔnɔna la gɛlɛyaba bɛ yen gɛlɛya mun n'a bɛ ka maaw sɛgɛn ni Israel nana fɔ k'u bɛna taa u ka kɛlɛ labɛn n'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ k'a bɛna kɛ basigicɛn de ye ka ɲɛsin ni sigida in ma Ukraine ni Russie ka mankan diɲɛ don o don dɔ bɛ ka fara a kan bawo a yirala k'a fɔ ko Rusiw ka susuli dɔ kɛra sababu ye ka Ukraine yɛrɛ fangabulon ɲɛma ni o ye gouvernement a dagayɔrɔ Kiev kɔnɔna la ni ka susuli ta k'a da o yɔrɔ kan ko mun kɛra ka sanga ni karidon ye a yirala k'a fɔ ko bombardement ni susuli ko a kɛra sufɛ ani fo ka taa se sanfɛ sira minnu bɛ yen nɔ ko olu de ye ni susuli in kɛ
irisikaw ka susuli ka da ikranikaw ka n'a kɛra sababu ye ko ka maa duuru ɲɔgɔn ko bɔnɛ ani na ni ka u ka fangabulon ɲɛmaayaso ni o ye gouvernement ye ka u ka dagayɔrɔ ka a susu. Diɲɛ sere naani tɔnba mun ka caw ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma OMS olu kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko banakisɛ mun bɛ yen nɔ ni ɲɔni suguya dɔ don n'a bɛ wele ko mpox ko ɲɔni suguya mun ni u kun kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko a fanga kun ka bon farafinna de gun kan nka ko ka sanga ni nin waati in ye jumadon tɛmɛnen ko diɲɛ kurukara ka jɛkulu bɛ ni o ye Nations Unies ye kɛnɛya ko bunakun kan olu ɲɛ b'a la k'a fɔ ni ɲɔni suguya in a bɛ ka bɔ farafinna gun kan a bɛ ka taa diɲɛ kurukara de kɔnɔ ko o de la o y'a ye k'a fɔ ni banakisɛ in a yɛlɛmali ka teli o ye teliya dan ye ko o de la a kɛn bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka doni ye bi ani ko fɛlɛ girimanw de kan ka ta yaasa hali n'a sɔrɔ ko ɲɔni fura bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲini a la a ka se ka kɛlɛ ka bɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka bawo ko banakisɛ min don a yɛlɛmali ka teli kosɛbɛ. Surɔfɛkɔnɔko bunakun kan Mariam Dumbuya ni ale ye maliden ye Amadu Bagayogo ala ka hinɛ la n'a bɛ tiɲɛ so bi ale furumuso Mariam Dumbuya ko kabi a furucɛ tayani an bɛ a kalo 6 la bi musolaka in a kun ma yɛlɛ ka dɔnkili da fɔlɔ jama ɲɛkɔrɔ nka ka sanga ni nin kɔsada in de ye sibiridon Septembre kalo tile 6 Mariam Dumbuya ko a yɛlɛla scène sanfɛ ni ka dɔnkili da a kɛrɛfɛ a yɛrɛ denkɛ ni o ye sanbaga ye o kun kɛn bɛ ka a bilasira ko a yɛrɛ la k'a fɔ ni musolaka in n'a sɔrɔ a kun deguna kosɛbɛ ni a furukɛ in fatuli ye o kun y'a tɔɔrɔ kosɛbɛ ni waati in na ko a bɛ ka bɔ a yɛrɛ la dɔɔni ni ka a ka baara ye mun ye ka dɔnkili da diɲɛma ɲɛkɔrɔ Faransikaw bara ko a yera sɛni kan ka se ka taa dɔnkili duman k'o da jamakulu ye. Farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan yaasa ka bi kibaruya ka a kun cɛ an ka jamanakuntigi tɔgɔla farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ mun ni a bɛ sigi ni kun ye a ta ko 5nan ye Super Coupe Générale d'Armée Asimi Goïta a barabilafɔli finali o kɛra kunungo karidon Kulukorokaw ani Mopti o kun karimɛ ɲɔgɔn na dolantan a bɛ kɛ 2 ni 2 ye 1 ani 1 nka fɛn mun ye Kulukorokaw olu bɛ sebaya sɔrɔ Mopti kan tiro bi o kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ nin ye a siɲɛ 2nan ye san 2 ka tugu ɲɔgɔn na Kulukoro ale bɛ ni ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ in ta ni o Super Coupe ka jɔnjɔn ka kɔrɔta a jɔnjɔn kɛnɛba in a ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana premier ministre régional division Abdoulaye Mayiga bolo ka fara fifinakaw ni farikolo ɲɛnajɛ minisiri ani jamana minisiri camanba olu kun tan bɛ ka taa kuyon da fo ka taa se marabolo minnu olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni o dɔ bɛ tali kɛ Mopti ani fo ka taa se Kulukoro o bɛɛ lajɛlen marabolo ɲɛmɔgɔw kun bɛ kɛnɛ kan ani marabolo wɛrɛw ni kɛnɛ in kan kiba mun bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa fan fɛ ka jango la. Bon, an ye kuku in ta siɲɛ 2 ka tugu ɲɔgɔn kɔ sɛgɛrɛ foyi t'a la baara ani bɛn parce que kabi baara daminɛ an jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an sɔnna ɲɔgɔn ta ma maa si ma dimi ɲɔgɔn kɔrɔ an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o dɔrɔn de kɛra o dɔrɔn de y'a to n'an sera ka kuku in ta. Président in sigi ko jeunesse ka fara ɲɔgɔn kan folikan jumɛn b'i bolo ka se président ma. Bon n bɛ président fo parce que a ka nin fɛn a b'a to jeunesse bɛ épargne mɔgɔ dɔw jamana wɛrɛw bɛ se ka na an dɛmɛ an ka bɔ an ka taa ballon ta jamana wɛrɛw la foli belebeleba b'a yɔrɔ kosɛbɛ. An bɛ kuku dédié maliden bɛɛ lajɛlen na Kulukoro dɔrɔn tɛ dɛ Mali bɛɛ Mali fantan 4 bɛɛ an bɛ kuku dédié bɛɛ lajɛlen na. Ça fait que un penalty fana sɔrɔ donc bi sarala la voilà bon bi sarala la vraiment on a essayé qu'à remonter cogoya o cogoya bon a ma marché pendant les tirs au but aussi on était sûr que on mena gagner mais à changer la côté kɛrɛfɛ ce n'était pas notre souhait voilà donc prochainement ni Ala sɔnna ma on ferait le mieux donc chaque fois a bɛ mɔgɔ kalan c'est des expériences les défaites c'est des expériences voilà. Jɔw ka yɛrɛ Ala ka nin caman nɔgɔya Ala ka si ni kɛnɛya d'an ma Ala ka jamana basigi ka jamana kisa juguw ma nin bɛ kɛ sababu ye an bɛ foli di gouverneur bɛɛ ma ka foli di ligue districtw ma ligue régionale de football ma ani district de football ninnu ka foli di commission d'organisation membre bɛɛ ma ka bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ bɔra presse sportive k'aw bɛɛ fo k'a fɔ Ala ka ni ɲɔgɔn caya n'Ala sɔnna ni général d'armée Asimi Goïta danaya wɛrɛ d'an kan an bɛ fɛn kɛ
mun bɛ mɔgɔ nimisi wasa halisa bɛɛ ni keleya de sinsinna ka taa fɛ mɔgɔw ye ɲɔgɔn dɔn o de diyara ne ye général d'Armasimi Goyita an kɛtɔ ka nin kuku in daminɛ a y'o de ɲini an fɛ n'a bɛ kuku in kɛ jɛ a kɛ kuku ye kuku min na ni fara ɲɔgɔn kan ye bon hakili la an y'o de ye hali terrain kan équipe minnu jouera hali n'u ye ɲɔgɔn ci ka ɲɔgɔn da u tila ka ɲɔgɔn lawuli ka ɲɔgɔn fo dɔ de farala maliyɛnw ka faamuya kan dɔ de farala maliyɛnw ka ɲɔgɔn dɔn kan dɔ de farala maliyɛnw ka Mali kanu kan parce que bɛɛ y'i ka région kanu i supporters i joueurs u nan'u ka région de kanu o kɔfɛ u bɛɛ bɛ jɛ ka Mali kanu o de diyara ne ye nin kuku in n'a kun tɛ yen a kan ka kɛ la super coupe général d'Armasimi Goyita. an wulada na kibaruya bɛ kun cɛ nin yɔrɔ de la ka aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ jani kunnafoni sira n'an ka bɔlɔsira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ a ni ce jani sugantila yaasa ka se ka aw kunnafoni kibaruya tun bɛ ka lase aw ma balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛw karafe bɛ Kiba Jalo bolo a k'an bɛn waati wɛrɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ dugutaa tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da.